Fla TV fleba wanga folini wala nyundo beka lase au menumbe ni dokun aba nyamada kanyashi ni jemu ka ngura imo interview de la semaine dokun sigi dokun baro kabuli kase manyema domo ka nyiningali do tengu ala nyiningali minu njabi ubisi ka ken nafaye jamana joli nasraka jemu ka inda bombe ode ka mobi Anzera mamimo oye Assemblée permanente de Chambre d'agriculture du Mali apekamu nyema kura mindo Sanusi Buya Sila ale sigira apekamu nyema yala kerengerene yana marsikalo tleta année wolonvla en 2021 bi anzera mo apekamu jabala la amba feka flafla nyiningali ke ala baraw minu mbolo dambe afe abafe apekamu ga yelema ka tasira o minu ve ni obike sababu ye ka tugo dala mo deme ka yiriwa do tugo daw kono Sénégal monikela bagamarala anga bi jemu ka bina boli o de dafe koronve mo maminu ni olube marawerewla koro yanvan fe olu joyoro bonyana isugantili la ye wale nyumando ni bonyama seginke ka nyeshi moyere ya yira yere ka fo nala sonama do natawla yele machamambe yimi nyeshi me koro yanvan mo ka sabuke koro yanva deuni klebi yanva deuni chamanje yanva deuni abe malidengile undeyi nandura ka donyo na abike sababu ye hali manga ni fonyongo mimbe ka se kuba apeka muka nga se ka ke ofere nyumanye nga eba fe ko ofere ke choume ka damne ke fo ki dal limba voteranye mais ayo min fo peut-être nye walimando minge koron fe région duruye parce que a duru nana sigle nga kuma obeko buya ka klina yankumine amba fe ka tika tabulo la parce que nye mira koron klebi chamanche ni mbe mawro ka fenglani Sénégalais de bagamarala de moninkela bi Cheikh Munumbake Mamunumbake obe jamana infantani nani bela andu anga Sénégal hukumu ngono dunaya koronfeya tala klebita la abe Sénégal doronde amba jatemna no tuwe mawga geleaw de bi donc nanye haklina obara mawga gelea kan jago obe tugu ko ka voter yi o temenen ko fa anye min jatemne fana akaka akanye fo jamana gelea chama fana be c'est que mogo kan ka dɛmɛ pour que ka sigida la u bɛ sɔrɔ kɛ cogoya min na baara tuma ɲɛsiw ma ka kɔrɔ parce que mɔgɔ caman bɛ yen fana an tɛ Mali kɔrɔnfɛla yɛrɛ fana dɔn sɛnɛkɛyɔrɔ ye n'i ye caman ɲininka u b'a f'i ye cɛncɛn dalen don dɔrɔn foyi tɛ se ka kɛ Mali kɔrɔnfɛla n'i y'a dugu kɔrɔnfɛla dugukolo yɔrɔ dɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ hali tɛ engrais k'a la engrais naturel don n'i ye pomme de terre ye yen nɔ ka jabaw ye yen nɔ a dɔw bonya a bɛ taa ka fɔ ina kɔri de la ka sɛnɛ kɔrɔn fɛ ka kɔrɔ indépendance bɛ taa tuma min na kɔri kelen ye essayé la kɔrɔn fɛ waa ɲɛna fɛn bɛɛ bɛ ɲa kɔrɔnfɛla la mais an ka mandat in kɔnɔ an y'a ɲini Mali fɛ inclusivité min bɛ fɔ ko an ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ de ye kelen ye an ka sɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ sɛnɛkɛla ye sigida min na an k'a baara donc ne ye n ka programme fanba basé o kan san o san sunkalo mana se an bɛ fɛn san min ka ca ni tamaro ye tamaro bɛ san ka don jamana in kɔnɔ dɛ mais Mali kɔrɔnfɛla fan bɛɛ bɛ se ka kɛ tamaro bɔyɔrɔ ye k'a feere k'a dun yan ka tila k'a tɔ feere jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma culture oasienne o spécialistes b'an bolo Mali la ne ko k'olu de développer nakɔw ka sigi musow ye kɔrɔn fɛ u yɛrɛ ka se k'u ka nakɔw sɛnɛ u yɛrɛ ye i b'a dɔn kɔrɔnfɛla baganko kuma kɔnɔ an t'o fɔ kɔrɔnfɛla yɔrɔ bɛ yen bɔgɔ bɛ yen nɔ u b'a fɔ o ma les terres salées u bɛ kɔrɔnfɛla la ni bagan y'a a bɔgɔ nɛmu san kɔnɔ bana o bana b'a la siɲɛ kelen n'u taara yen nɔ ka na bana o bana b'u la bana bɛ b'u la u bɛ kɛnɛya u bɛ dumuni kɛ u bɛ fa binw bɛ kɔrɔn fɛ n'an y'olu sɛnɛli développer n'o ye karangaran ye n'o ye burugu ye o b'a to kɔngɔ bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ donc o de la Mali an t'a ye an bɛ global in de jamana bɛɛ hɛrɛ min bɛ Kidal o ka développer Kidal ka ye min b'a to a bɛ Mali nafa hɛrɛ min bɛ Kayi o ka développer Kayi ka ye min b'a to a bɛ Mali nafa n'i ye ɲɔgɔmɛ sogo jateminɛ n'a nɛgɛ y'i minɛ Bamako bi i t'a sɔrɔ nɔgɔya la pourtant Mali ka ɲɔgɔmɛ ka ca Afrique de l'Ouest jamana caman ɲɔgɔmɛ million kelen de b'an bolo ɲɔgɔmɛ dɔ b'an bolo yɛrɛ pratiquement a bɛ Mali dɔrɔn de kɔnɔ le dromadaire blanc le tessalite donc an k'o de kɔni ko ninnu développer ɲɔgɔmɛ an bɛ soboliw kɛ yan nɔ mais kɔrɔnfɛmɔgɔw ka plaisir ye ɲɔgɔmɛ boli ye pour que an t'olu organiser au niveau national olu fana ka se ka nafa sɔrɔ o la donc o de la an ko an bɛ miiri mais autant an bɛ ka miiri kɔrɔnfɛla taɲɛ la ni kɔrɔnfɛla possibilité ye an bɛ miiri Tilebi fana taɲɛ la ni Tilebi possibilité ye bɛɛ ka nafa sɔrɔ i ka sigida la ka sanga fɛn min b'i bolo i ka sigida la n'i bɛ se k'a développer n'a bɛ se ka yala ka na se Mali yɔrɔ tɔw la mɔgɔw ka nafa sɔrɔ. Sanusi Buya Sila ni a fɔra ko apekamu maa caman bɛ sɛnɛkɛlaw de ye ka sɔrɔ sɛnɛkɛla baganmarala mɔnikɛla olu bɛ u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ
i ka baara bolodalo ni i b'a fɛ ni o ye i b'a fɛ ka yɛlɛmaw minnu da ka togoda sɛgɛrɛ n'an ko togoda a bɛ nin saba de fara ɲɔgɔn kan ani jiri baaralaw yɛlɛmaw minnu kan ka kɛ ka ɲɛsin nin bolo saba in ma sɛnɛ mɔni baganmara e ka dɔɔnin fɔ an ye i ka fɛɛrɛw la. I ye min fɔ n'a fɔra APCAM a bɛ fɔ sɛnɛ n'i ko Mali yɛrɛ sɛnɛ maaw hakili bɛ kɔɔri dɔrɔn ye jamana bɛ se ka taama sen 4 kan munna an bɛ taama sen 1 dɔrɔn n'an bɛ taama ni sɛnɛninjɛ sen dɔrɔn ye baganmara n'i ye jamana yɛrɛ jateminɛ jamana yɛrɛ indépendance ta k'a jigi to bagan de kan bagan min bɛ Mali kɔnɔ IMOA yɛrɛ kɔnɔ a tɛ maa si bolo CEDEAO kɔnɔ Nigéria kelen de b'a ɲɛ mais Nigéria ye maa miliyɔn joli ye bagan joli b'u bolo donc n'i y'o ratio fana ta k'o calculer Mali de bɛ bɛɛ ɲɛ hali CEDEAO kɔnɔ baganko la jiriforotigiw olu fana ye APCAM jɔsen dɔ ye ani mɔnikɛlaw mais jamana héritera politique dɔ de la n'o b'a fɔ ma an marabagaw politique coloniale empire colonial kun ka bon donc u ye yɔrɔ dɔ développer fɛn dɔ kama ka yɔrɔ wɛrɛ développer fɛn wɛrɛ kama tubabu mara min tun bɛ yen ne bolo malformation tora hali an ka sisan gouvernants na u ye ko bɛɛ bila sɛnɛninjɛ kan baganmara bilara kɔfɛ ni ko baganmara bilara kɔfɛ an bɛ kuma ni preuve de ye n'i y'a jateminɛ jamana mana sɛnɛkɛyɔrɔ hectare 100 dilan baganmara yɔrɔ hectare 1 tɛ dilan ka nɔrɔ a la parce que u ye baganmara yɛrɛ kɛ ko bin min bɛ sɔrɔ kungo kɔnɔ dun tɛ bɔli kɛ ani kɔɔrikolo o tɛ bagan balo ye bagan balo dafala de donc sɛnɛkɛyɔrɔ fɛn o fɛn man ka dilan a ɲɔgɔnna baganmara yɔrɔ kɛnɛ de kan ka dilan o de b'a to baganmara bɛ taa ɲɛfɛ o ɲɔgɔnna kelen Mopti de tun bɛ la route du poisson a tun bɛ Mali de la ka taa fo Ghana nin bɛɛ tunun'an bolo parce que an m'a bara an kun kan ka jɛgɛ mara yɔrɔ kow développer Mopti an kun kan ka jɛgɛ ko yiriwa pour que a bɛ se ka exporter kɔrɔlen cogoya min na an bɛ se k'a kɛ ten nɔ yiriforoko Mali ye yiri jamana ye mangoro yɛrɛ bɛ dɛsɛ diɲɛ kɔnɔ tuma dɔ la an ka lemuruba ka di jamana caman lemuruba ye lemurubaw ni fɛnw bɛ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ bi ka sanfɛ parce que a ko ninnu ma baara donc an y'a ɲini gouvernement fɛ sen na misaliya k'a f'u ye ko an m'a fɔ dɔ ka bɔ sɛnɛkɛlaw ka hakɛ la dɛ mais an ko dɔ ka fara tɔw ka hakɛ kan jamana ka taama ni sen 4 misaliya la ni gouvernement yɛrɛ taara sisan nɔ conseil supérieur de l'agriculture la ɲina u ko u bɛ subvention min di sɛnɛkɛlaw hukumu bɛɛ lajɛlen ma miliyari 23 ani miliyɔn 915 dɛmɛ mais o miliyari 23 ni miliyɔn 915 ko k'u bɛ miliyari 20 don sɛnɛninjɛ la ka miliyari 20 ni miliyɔn 919 don sɛnɛninjɛ la ka miliyari 3 dɔrɔn don jɛgɛtigiw ni baganmaralaw ma i ye problème faamu wa c'est à dire miliyari 20 ni 3 ni 919 ko de bɛ di dɛmɛ la pour que ko in ka développer sɛnɛkɛla baganmarala mɔnikɛla o wari in kan miliyari 20 ni 919 o de dira sɛnɛninjɛ ma ka miliyari 3 dɔrɔn di baganmarala ni yiriforotigiw ma olu jɛn b'o la komi mankan bɛ jamana kɔnɔ sisan nɔ sogo gɛlɛyara lahiya saga tɛ ka sɔrɔ donc ninnu de cause de b'a to nin kow bɛ na si kungola kuma tɛ fɔtuma tɛ datuma ye ɲinan gɛlɛya an ka san wɛrɛ ɲɛsigi équilibré ka na politigiw fana ka kɛ min b'a to u bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ o politigi ye jumɛn ye n'i y'a jateminɛ yɔrɔ dɔ tun dilanna Mali ka ko caman bɛ yen n bɛ se ka fɔ a seginna kɔfɛ Mali bɛ indépendance ta tuma min na ni programme minnu kɛra o kɔfɛ u ye feedlot dɔ dilan cɛnfa la feedlot kɔrɔ ye jumɛn ye n k'o fɔ mɔgɔw k'o faamu u nana jateminɛ kɛ ko ni baganw bɛ na ka bɔ kɔrɔyan fan fɛ ka bɔ Tilebi ka bɔ fan bɛɛ fɛ u kana fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ la cɛnfala sugu kɔnɔ cɛnfala forêt kɔnɔ a yɔrɔ dilanna kama baganw ka lafa pour que ka Bamako labalo o sogo b'o la misi b'o la saga b'o la ba b'o la o minɛn bɛ o feedlot kɔnɔ bi an t'a dɔn feedlot bɛ jɔn ka mara kɔnɔ a tɛ ka baara kɛ a minɛnw bɛ san joli c'est à dire il faut que bi jamana kɔnɔ an ka segin ka temps ta k'an hakili jagabɔ an y'o ɲininkali fana kɛ a bɛ san 2 bɔ journée paysanne na ko jamana ka état généraux de l'élevage kɛ an ka segin an k'an ka bagan mara miiri a bɛ san 20 san 30 bɔ san 50 ɲina yanni bi ka se baganw tun bɛ taa cogoya min na est ce que baganw bɛ se ka taa o cogoya kelen na ka segin parce que sɛnɛ kan ka développer sira min fɛ n'o ye productivité ye c'est à dire kɛnɛ fitinin kɔnɔ ka sɔrɔba kɛ sɛnɛ ma t'o la dɛ sɛnɛ taara an ka kɛnɛba ta an ka sɛnɛ kɛ f'u ye bagan maralaw ka sira bagan taama siraw yɛrɛ fana sɛnɛ u ye dɔ dun o fana nɔba bɛ kɛlɛ minnu bɛ bagan marala ni sɛnɛkɛlaw cɛ
mɔnikɛlaw kɔni olu fana bɛna fɔ olu yɛrɛ ɲina kelen n'olu kɔ bon nin ko ninnu sisan an bɛ ka min ɲini APK min fɛ ko ninnu ka segin ka an bɛ ka min ɲini gouvernement fɛ ko ninnu ka segin ka récupérer Mali bɛ se ka sɔrɔ kɛ sira o sira la ni Ala tun y'a nɔgɔya Mali bolo an ka bolo da yɔrɔ kan k'a développer surtout Mali bɛ ka don jɛkulu dɔ kɔnɔ ko la zone de libre échange continentale SLECAF donc ka bɔ ka kɛ farafina bɛɛ o tɛ Afrique de l'Ouest dɔrɔn dɛ o ye farafina bɛɛ de donc fɛn jumɛn b'an bolo n'an bɛ se ka to sugu kɔnɔ ka waso n'o ye n'an bɛ se ka jɔ n'o ye n'an kan k'o développer ka bɛn n'o sugu ye sɛnɛ b'o la sɛnɛkɛfɛn caman b'o la mais bagan b'o la jɛgɛ b'o la jiri b'o la donc an kan k'o politiques de développer sisan kosɛbɛ pour k'o ka kɛ ninnu ye fɛn ye minnu b'an fɛ depuis lawale Mali dɔnnen don bagan mara jamana ye an y'an ka denmisɛnninya bɛɛ kɛ an b'a dɔn Mali ye yiri jamana ye et minnu ka kɔrɔ a fɔra la route du poisson ka bɔ Mopti fo Ghana ko kura dilannen tɛ o an bɛ baara de kɛ parce que maa 500,000 tun bɛ fɛn min dun bi an kɛra maa 1,000,000 ye donc ni m'o baara ka se maa 1,020,000 hakɛ ma o bɛ dɛsɛ dɛ a tɛ bɔli kɛ. An bɛ segin ka na kɔɔriko la kɔɔriko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ale fana jɔyɔrɔ ka bon jamana yiriwali la an b'a ye yɔrɔ minnu bɛ yen ni olu tɛ kɔɔri sɛnɛ maraw ye i n'a fɔ Segu ka taa Barawele yanfanw bɛɛ olu bɛ kɔɔri sɛnɛ tiɲɛ don kɔɔri sɔrɔ ka mɔ nka a bɛ kɛ sababu ye fana ka baloko nɔgɔya bawo n'i ye kɔɔri dan dugu rɔ san min na nɔgɔ minnu bɛ kɛ a la o sana yɛlɛma n'i ye ɲɔ dan kabako don nka kɔɔriko san damadɔ in kɔnɔ a yobo yabara e nako min ye nin ye APK ɲɛmaaya la i ka yɛlɛmaw la i ka hakilinabaw la kundilennabaw la i kɛ mɛn ka min ɲɛsin kɔɔri sɛnɛnaw ma ni o bɛ se ka to Mali kun dɔn kun bɛ ni kɔɔri sɛnɛ jigiya min ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ segin bɛ kɛ o ma ni kura ka fiyɛ kɔɔri sɛnɛko la ni bɛ se ka dɔ fɔ an ye o la. Kɔɔri sɛnɛ bɛ yen mais fɛn min bɛ sɛnɛ kɔɔri fana nɔfɛ parce que a bɛ fɔ de système coton comme i yɛrɛ y'a ɲɛfɔ cogoya min na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ kɔɔri tɛ sɛnɛ kɔɔri kama kɔɔri bɛ sɛnɛ nɔgɔ min bɛ sɔrɔ kɔɔri sɛnɛ jamana la k'a kɛ sumanw kɔrɔ bayɛlɛmali min bɛ kɛ a b'a kɛ i ka jigiɲɛ bɛ fa n'i ka jigiɲɛ fara hali ni ma tɔnɔ sɔrɔ kɔɔriko in na i ye ɲɔ min sɔrɔ i ka jigiɲɛ ye yanni anw k'an to élection yɛrɛ bɛɛ la kɔɔri sɛnɛlaw yɛrɛ sigira ka ko dɔ kɛ gouvernement de y'o labɛn ko assise nationale ko kɔɔri sɛnɛlaw yɛrɛ ka sigi k'u hakilina fɔ mun de b'a to an binna dingɛ min kɔnɔ kɔɔri sɛnɛko la an tɛna bin a ɲɔgɔnna dingɛ kɔnɔ ani an bɛ bɔ a kɔnɔ cogoya min na o assise nationale ye recommandation mun kɛ o recommandation bɛ yen ne hakili la ni gouvernement y'o recommandation ta k'o appliquer o bɛ belebele ta kɔɔri la nka ni ko an k'an ka hakilina yɛrɛ fana assise nationale kan an ko ka segin ka système coton miiri kura ye minnu y'a miiri a wagati u ye hakilina ɲuman sɔrɔ k'a sanga ka bɛn ni wagati dɔ ye bi wagati yɛlɛmana bi kaba b'a fɛ ka wuli a yɛrɛ ye k'a yɛrɛ kɛ a yɛrɛ ka sira ye ɲɔ b'a fɛ ka wuli a yɛrɛ k'a yɛrɛ kɛ a yɛrɛ ka sira ye minnu tun bɛ kɔɔri sɛnɛ kaba ni ɲɔ kama ni kaba wulila a yɛrɛ ka ɲɔ parce que an bɛ se ka miliyari an ye fɛn fɛn sɔrɔ kɔɔri la an bɛ se ka ɲɔgɔnna sɔrɔ kaba dɔrɔn na ka yira Mali tɛ fantan jamana ye kaba bɛ bayɛlɛma ka kɛ fɛn 7 ye kaba bɛ fɛn hakɛ min balo bagan kɔɔri kolo bɛ bagan balo cogo min kaba bɛ bagan balo ten donc ni nin bɛɛ wulila a yɛrɛ i b'a dɔn système coton kɔni problème bɛ n'a la parce que minnu tun bɛ kɔɔri sɛnɛ nin fɛn ninnu kama n'olu taara nin kan don dɔ la problème na kɔɔri la donc sisan nɔ ɲinan ta in kɔnɔ an ye baara kɛ alhamdulilayi ala y'an dɛmɛ kɔɔri sɛnɛlaw y'u se kɛ olu ye kɔɔri sɛnɛ kɛfɛn tɔ minnu bɛ a tɔ ye gouvernement k'o de ɲini sa nɔgɔ ni fɛn pour que o ka se kɔɔri sɛnɛna ma n'o tɛ ko in na kɔɔri sɛnɛlaw kɔni y'u jɔyɔrɔ dafa u tugura an ka kumakan kɔ an b'u barika d'o la u ye kɔɔri sɛnɛ mais système in kan ka segin ka miiri kura ye parce que an kana fɔ an bɛ ɲinan gérer n'an ma miiri san wɛrɛ la ou bien san wɛrɛ kɔta la système coton bɛ yɛlɛma cogo di pour que kɔɔri sɛnɛna ka sɔrɔ kɛ kɔɔri la mais Mali kɔɔriko défaut dɔ b'a la n bɛ n'o f'i ɲɛna Mali bɛ kɔɔri sɛnɛ mais n'i ye kɔɔri wari yɛrɛ ta 100 sara la kɔɔri sɛnɛni na o ye dɔrɔmɛ 1 1 franc kɔɔri baarali la k'a kɛ tulu ni égrenage ni fɛnw ye o ye dɔrɔmɛ 1 o ye 2 francs ye étape min tugulen don o la directement o ye ka kɔɔri baara k'a kɛ k'a parata k'a kɛ fili ye 100 sara la o kelen jɔlen don ni 21 ye mais Mali tɛ ka kɔɔri foyi baara k'o kɛ fili ye n'an k'an ka système coton ka miiri a kan ka miiri 4 de ma an tɛ se ka nin kɔɔri ba in bɛɛ sɛnɛ k'an bɛ nin kɔɔri mugu in de labɔ n'an ma kɔɔri in bayɛlɛma an fɛ yen ka baaraw kɛ an fɛ yen o kɔrɔ ni miliyari 1,000 de bɛ don kɔɔriko la Mali la n'an ye a multiplier par 21 21 donc o bɛ bɛn 21 000 milliards de ma
ni milliard kɛmɛ de bɛ don kɔriko la o kɔrɔ milliard 2,000 non c'est à dire misaliyala ni milliard kɛmɛ de bɛ don kɔriko la o kɔrɔ milliard 2,000 ni kɛmɛ de bɛna sɔrɔ o de bɛna sɔrɔ kɔriko la n'an sera ka usine ko matarafa a kana kɛ mɔgɔ fana kɔnɔ ko usine tun ye koba ye dɛ Mali bɛ indépendance ta tuma min na o kɔri parata usine tun bɛ yen Mali tun bɛ fil dilan donc f'an ka segin o de ma jamana bɛ yen bi olu forlen no fil dilan na n'o ye Bangladesh ni Inde ye mais olu bɛ ɲini k'u sen bɔ kɔriko la barisa dugukolo t'u bolo donc an n'olu de kan ka partenariat kɛ ka kɔri dilan usine sigi min b'a to an ka kɔri fan dɔ bɛ yɛlɛma k'o ko ye kɔri fana la an bɛ ka hakilina wɛrɛ min baara a bɛ f'o ma kɔri hɔrɔn parce que engrais ba in utiliseli binfagalan poison bagaji ba in utiliseli kɔlɔlɔba b'a la adamaden ni kɛnɛya kan donc o kɔri hɔrɔn in transition agroécologique o projet bɛ yen o sɔrɔla mun fɛ diɲɛ yɛlɛma min bɛ ka kɛ cogoyaw la waati yɛlɛma o y'o projet proposé k'an k'o kɛ an b'a fɛ mɔgɔw fana k'u ɲɛsin o ma n'an bɛ kɔri min bɔ 100 sara la o 100 sara la yanni san 4 san 5 cɛ 10 ka kɛ kɔri hɔrɔn in f'an ka se ka bayɛlɛma a kan a tɛ fɛn bɔ sɔrɔ la a bɛna dɔ yɛrɛ fara sɔrɔ kan parce que kɔri hɔrɔn fana fili sɔngɔ o ka ca kɔri dɔn ye diɲɛ kɔnɔ a bɛ kɛnɛya fana sabati parce que n'i ye sɔrɔ kɛ n'i taara kɛ k'i yɛrɛ furakɛ i ma sɔrɔ kɛ dɛ mais yɛrɛkun sɔrɔ man dɔgɔ sɔrɔ la n'i ye kɛnɛya sɔrɔ ka tila ka dɔnni sɔrɔ i bɛ taa donc an bɛ ka miiri kɔri yɛrɛ système coton bɛ bayɛlɛma cogoya min na ni a bɛ se ka kɛ ni kɔri sɛnɛ n'a ka sɔrɔ ye n'a ka nafa ye bon question wɛrɛ minnu tun b'a la ni kɔri sɛnɛ kun kɛra problème ye dɔɔni olu bɛ jaabi bɛ sɔrɔ assise nationale du coton na kɔri sɛnɛnaw farala ɲɔgɔn kan k'u ka hakili jagabɔ kɔriko la donc a tɔ y'o de ka appliquer fanga fɛ n'o assise nationale appliquera an bɛ tɛmɛ ni baara ye. président an b'a kalama k'a fɔ e nana nakuma min ye nakuma kɛrɛnkɛrɛnnen ye a bɛnna ni jamana yabali ye furanjɔrɔ fanga ko nana APCAM ɲɛmaaya la sɛnɛkɛlaw jigi sigiyɔrɔ don furanjɔrɔ fanga maa ɲɛmaw dɛmɛw ni dɛmɛw minnu kan ka kɛ sababu ye ka baara nɔgɔya APCAM bolo kɛmɛ k'u jɔ o jɔyɔrɔ la i da sera nɔgɔkow ni bagajikow ni sɛnɛ kɛfɛnw olu minnu bɛ jamana ɲɛmaw ka bolo ka wuli ka jɔ kɛ mɛ o la min bɛ se ka to baara bɛ nɔgɔya. Ne yɛrɛ jigi bɛ fɛn min yɛrɛ kan n bɛ n'o de f'i ɲɛna parce que faransila fanga an bɛnnen don mun kan ko ka tubabukan na u b'a fɔ ko ka jamana refondation kɛ ko n'i y'a ye an sera nin ma an tun bɛ sira dɔ de kan sira in ma ɲi sira in ka yɛlɛma jamanadenw ka na ni sira ye k'a lakile o refondation in dɛ o de kan ka kɛ sɛnɛko yɛrɛ la ne jigiba bɛ furante la fanga kan o refondation in de kan sɛnɛ yɛrɛ fana ka refonde sɛnɛ refondeli n'o kɛra sisan Mali sɛnɛkɛla mana a ka sɔrɔ kɛ sɛnɛ la Mali kungo caman banna parce que n'i ye Mali ta 100 sara la maa 80 ou bien maa 90 ye cikɛla ye parce que hali fonctionnaire ye cikɛla ye Mali o sariya dagalen don jamana in kɔnɔ k'i bɛ baara o baara la Mali y'a daga i ka sɛnɛ kɛ ne jigi bɛ min kan furancɛla fanga la n bɛ n'o de f'i ɲɛna programme 4 b'an bolo ni furancɛla fanga y'o ta k'o kɛ a talan ye n dalen don a la u ye Mali sauver programme fɔlɔ-fɔlɔ ye jumɛn ye l'enregistrement des exploitations agricoles familiales sɛnɛkɛla bɛɛ kelen-kelennin ka enregistrer i bɛ e yɛrɛ bɛ enregistrer i ka foro bɛ enregistrer ka a géolocalisation kɛ latitude ni longitude ni maa bɔra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a sɔrɔ yɔrɔ ka dɔn mais sɔrɔ yɔrɔ dɔnni t'a yira yali foro ye ta ye wa dugutigi y'a sigi ma wa an ka kuma t'o kan dɛ an ka kuma ye sɔrɔ yɔrɔ in dɔnni bɛ comme adresse i b'a dɔn e bɛ se ka kɛ loyer la mais i ka adresse de bɛ k'i ka carte la dɔ y'a sigi ma o i ni duden wɛrɛ bɛ yen nɔ o adresse min bɛ kɛ carte kan dɛ sɔrɔ yɔrɔ y'o de an mako bɛ géolocalisation de la min bɛ baara k'o ka dɔn ni nin ko in kɛra a bɛ na ni fɛn caman ye min nafa bɛ sɛnɛkɛla kan d'abord dɛmɛ min bɛ fɔ ko gouvernement b'a di sɛnɛkɛla ma ni tuma dɔ la siga b'an minɛ est-ce que a bɛ se sɛnɛkɛla ma o dɛmɛ bɛ jɛya a dira jɔn ma parce que n'i ye nin enregistrement sariya fana ko a sariya votelen don loi d'orientation agricole kɔnɔ ko APCAM de k'a kɛ mais musaka min bɛ kɛ k'a kɛ o de tɛ APCAM bolo parce que n da ma se o yɛrɛ fɔlɔ ma APCAM yɛrɛ ka musaka ko o musaka in an b'a fɛ o k'a ta Fonds national d'appui à l'agriculture en tout cas gouvernement ka fɛɛrɛ kɛ ka musaka in d'a ma an ka enregistrement agricole in kɛ ani recensement agricole tɛ kelen dɛ minnu bɛ sɛnɛ kɛ u ka dɔn u sigiyɔrɔ ka dɔn u ka baara cogoya ka dɔn u bɛ quantité min kɛ baara la o ka dɔn bɛɛ sigilen n'i y'a taper a mana fɔ sisan nɔ Buya Sila ou bien Fɔnba mana fɔ Fɔnba ko ale bɛ bagan de mara a bɛ bagan mara sogo de kama wa nɔnɔ kama o dɔnnen don nin bagan hakɛ de bɛ Fɔnba bolo an dun b'a fɛ san wɛrɛ nin bagan hakɛ de ka don sugu la pour que Mali ka lafiya
donc fomba na ɲɔgɔnna minnu bɛ tɔn na a ye nin produit a ka se nin ma aw ka numéro dɔnni n'a gosira dɛmɛ min kan ka ɲɛsin ma ɲɛsinnen dɔ ma o bɛ dɔn directement ordinateur la ma tɛ maa ta ta maa kelen tɛ se APCAM président tɛ se ka t'i biri jama ta ka cogo si tuguni o la k'a fɔ Buya Sila fana ye baganmara la ka taa baganmara la tɔw k'a kɛ ta ye n ka numéro d'identification fiscale min bɛ bɔ ni hakɛ min ka kan n b'o dɔrɔn de sɔrɔ donc a bɛ na ni jɛya ye nafolo min bɛ ka don sɛnɛko la parce que projet ni programme caman bɛ yen jamana yɛrɛ bɛ miliyari 300 de don sɛnɛko la mais tuma bɛɛ an b'a mɛn ko gɛlɛya donna sɛnɛko la donc ko fila don soit wari in ma don a la soit a don cogo ma ɲɛ. donc an y'a mɛn ko subvention dɔ kɛra masarala 15 bɛɛ de bila dɛsɛ ka bolo kan. o yɛrɛ o de bɛ bɛn miliyari 300 ni kɔ ma n'o kɛra n'a kɛra a kɛcogo la mais a bɛ di jɔn ma fo carte d'identité professionnelle ka bɔ ka di sɛnɛkɛla bɛɛ ma o bɛ kɛ sababu ye yɛrɛ sɛnɛkɛtɔn bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a yɛrɛ an bɛ cotiser mais comme sagako min filɛ an filɛ wagati min na seli ɲɛkɔrɔla la layako kuma min bɛ ka fɔ a bɛ se k'a fɔ sisan Bamako mako bɛ lahiya sagajigi 20,000 na donc minnu b'o kɛ o dɔnnen don depuis janvier depuis seli ma se san kelen san fila ni seli ka se a ye nin produit Bamako kama a ye nin produit Segu kama a ye nin produit Sikaso kama kɛrɛfɛ jamana minnu bɛna saga san na olu fana b'a fɔ an mako bɛ nin saga hakɛ la donc a bɛ fɔ a ye nin produit mun fana bɛ aw bali k'a produit aw bɛ sigi k'o fɔ APCAM b'o f'u ɲɛna o fɛn bɛ ɲini ka di aw ma aw b'o produit feere bɛ kɛ ko dɔnnen don donc ni enregistrement des exploitations agricoles familiales kɛra n ye min f'i ɲɛna a bɛ na ni jɛya ye a bɛ na an b'a dɔn an mako bɛ fɛn min na yala an mako bɛ kaba hakɛ min na k'an yɛrɛ balo an mako bɛ ɲɔ hakɛ min na k'an yɛrɛ balo o bɛ dɔn o bɛ ɲini mɔgɔ min fɛ o dɔnnen don a bɛ na n'o jɛya ye projet filanan min b'an bolo o ye loi achat institutionnel c'est à dire fanga bɛ sanni min kɛ parce que Mali client fɔlɔ ye fanga de fanga ye jɔn ye sɔrɔsiw b'o la dɔgɔtɔrɔsow b'o la kasoladenw b'o la a tɔgɔ bɔra an kɔnɔ jamana wɛrɛ maa minnu bɛ na n'u bɛna a projet minnu bɛ na ka na an ka sanu bɔ n'u bɛ balo san Mali kɔnɔ o wala multinationales bɛ sanni min kɛ an ko 100 sara la o sanni na 50 ka di sɛnɛkɛla tɔn ma sariya de k'a voté bamanankan in jɛlen don ni sariya in m'a voté a bɛna kɛ sababu dɔ de ye anw bɛ mɔgɔ min bɛ bila a la n'olu bɛ taa marché kɛ olu b'a san an bolo da ɲɔgɔn na ka taa feere mais protection yi achat institutionnel bɛ na mun kɛ gouvernement bɛ fɛn min san n'o gouvernement ka sanni sɔngɔ ka ɲi wagati la n'o sera ka 100 sara la ka tilancɛ san sɛnɛkɛla bolo sɛnɛkɛla bɛ kɛ sɔrɔtigi ye o marché in fana b'a to sɛnɛkɛla bɛ taa banque la ka juru ta k'a ka sɛnɛkɛfɛnw kuraya k'a ka baara kɛ ka dɔ fara production kan ka taɲɛ kɛ o loi in sira fila de b'a sɔrɔli la soit gouvernement k'a voté n'o ye projet de loi ye soit a CNT yɛrɛ k'a voté n'o ye proposition de loi ye mais incidence budgétaire t'a la an m'a fɔ dɔ ka fara sanni hakɛ kan an m'a fɔ dɔ ka fara hali wari kan an ko an ka sen ka don a la de ni OPAM bɛ sanni kɛ min bɛ Mali balo garanti OPAM a fɔra ye sariya ko tilancɛ ka san Mali sɛnɛkɛlaw bolo o y'an ka marché tilancɛ ye commerçants ta ye ni ne b'a to sɛnɛkɛla den a bɛ ɲɛbɔ sɛnɛkɛ fɛ parce que a fa bɛ sɔrɔ kɛ a tɛ kɛ sanji jukɔrɔ wɔsi ye mais ni a fɔra ko an ka sɛnɛ dɔrɔn kɛ samiya bɛ ban tuma min na nɔgɔ juru b'an na jisɔngɔ b'a la denmisɛnw man kɛnɛ denmisɛnninw ka école ka sara julaw mana ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan k'u sigi k'u bolo da wari ka dɔɔni ko kɔngɔ b'u la u bɛna to an ka sɔngɔ la sisan an bɛ obligé an bɛ taa feere an bɛ tuma dɔ la an bɛ kaba sɛnɛ ka kaba feere 17 kalo wɔɔrɔ kɔfɛ ka taa kaba san 35 pomme de terre yɛrɛ kɔni t'an t'o fɔ yan an bɛ pomme de terre feere tuma dɔ la 18 pomme de terre bɛ taa kɛ 120 ye sugu la tomati bɛ ten nɔ sɛnɛkɛfɛn bɛɛ bɛ ten problème ye jumɛn ye sisan nɔ et puis o système fana kɔnɔ min y'a juguya jamana wɛrɛw profiter o système na o b'a dɔn Mali ka sɛnɛkɛfɛn bɛ ka se an ni Mali tɛ kelen sɛnɛkɛko la parce que n'i ye Nigéria bɔ a la an bɛ min kɛ céréale sèche la jamana foyi tɛ sous région na min b'a kɛ an bɛ bɛn ɲɛ u bɛ sina ka wari di u ka mɔgɔw ma u ka julaw ma u ka julaw bɛ na k'a san an bolo dasiw la u bɛ taa sɛbɛn u ka jamana kɔnɔ k'olu ka jamana y'a produit n'u y'a transformé u b'a bɔ o la sɔmɔ b'o la an kɛrɛfɛ jamana dɔ ko ale ye numéro 1 sɔmɔ la Mali sɔmɔ bɛ ka jate a kun dɔ ko ale ye numéro 1 si la Mali si bɛ ka jate a kun dɔ ko ale ye numéro 1 ye a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ mangoro la Mali mangoro bɛ ka jate a kun dɔ ko ale ye numéro 1 ye a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ tiga la Mali tiga bɛ ka jate a kun donc nin loi in mana voté anw ni banquiw an bɛ se k'a baara tɔ kɛ parce que banquiw y'a faamu marché dɔ sɔrɔla an bolo an bɛ se ka juru ta banque la ka mɔgɔw organiser an ka sɛnɛkɛfɛnw mana se an yɛrɛ b'a san sɛnɛkɛlaw bolo prix plancher ye jumɛn ye mun ye mɔgɔ don kɔɔriko la parce que kɔɔri sɔngɔ bɛ fɔ yann'a ka sɛnɛ
donc an b'a dɔn kaba n'i ye kaba produit hectare 5 la ni nin tɔni hakɛ bɔra sisan nɔ hectare 1 na nin tɔni 5 bɔra i ye nɔgɔ ni fɛn fɛn k'a kɔrɔ kaba y'i coûté i b'a fɔ dɔrɔmɛ 17 a bɛ fɔ bon a kɔni baara kun ye tɔnɔ de an ka kaba san a bolo 20 an b'a san a bolo 20 an b'a lasago an b'a bayɛlɛma ko fɔlɔ kɛ an b'a feere n'an y'a feere système kelen bɛ se k'a jira komi tɔn don u yɛrɛ fana sen bɛ ko la dɔɔni ka segin u ma hali bi ristourne dɔ ka segin u ma pour que u ka se k'u ka taɲɛ préparer wari tɔ banque ni société minnu y'a créé u ni APK olu bɛ dɔɔni sɔrɔ tɔnɔ la u bɛ se k'u yɛrɛ financer n'o ye donc o ye achat institutionnel ye an b'a fɛ loi in de ka voter Mali kɔnɔ cɛmancɛ fanga in kɔnɔ cɛmancɛ fanga in an jigiba b'a kan dɛ parce que politique fanga tɛ sɔn ka fɛn dɔ d'i ma cɛmancɛ fanga bɛ se k'o d'i ma donc an jigi yɛrɛ yɛrɛ a bɛ cɛmancɛ fanga in kan a sabanan ye min ye o ye CUMA ye coopérative d'utilisateurs de machines agricoles san tɛmɛna machine miliyari 8 de la ka don sɛnɛkɛminɛnw na bi san bɛ ka gosi a san wɛrɛ ye bi n taara Mali yɔrɔ yɔrɔ la minɛnw tonnen don a tɛ fɛn ɲɛ parce que a sanna ka sɔrɔ an ma ɲininka APK ma ɲininka u yɛrɛ techniciens y'a dilan u ni ɲɔgɔn cɛ ka marché kɛ ka taa san a tɛ foyi ɲɛ ye motoculteur ni jusurunin de ka di mɔgɔw ye u taara kɛ jujan ye machine minnu bɛ a bɛ fɔ nin ye binsiri machine ye mais binsiri machine f'i ka maa wɔɔrɔ ta tuguni pour que ka bin k'a kɔnɔ nafa ka dɔgɔ an ko an ka kimaw créé kimaw ye jumɛn an y'a ɲɔgɔnna ye tubabu jamanaw kan ka tɔn de sigi sɛnɛkɛminɛnw bɛ fara ɲɔgɔn kan min na min bɛ bila chambre d'agriculture régionale ka mara kɔnɔ min b'a to sɛnɛ bɛ kɛ kalo 12 baara ye kalo 12 baara kɔrɔ ye jumɛn samiya mana ban sisan jiko dɔrɔn de bɛ maaw bali n'u denw bɛ segin ka na Bamako ka taa damandaw la ka taa ko wɛrɛw la parce que ji tɛ foro kɔnɔ samiya banna i bɛ den minɛ ni kan jumɛn ye ni forage dira machine à forer dira APK ma bulldozer kelen dira chambre d'agriculture bɛɛ kelen kelennin ma forage min sɔngɔ ye miliyɔn 5 ye miliyɔn wɛrɛ an bɛ se ka kɛ 100 ni bi c'est à dire min bɛ don a la dɔrɔn ani fitinin pour que machine munumunu sɔngɔ ni fɛnw bɛ kɛ kɛ a bɛ sɛnɛ ye i yɛrɛ b'i ka tuyau n'i ka fɛn occupé i b'a fɔ den e tun bɛ taa nin de la Bamako sisan nɔ forage sɔrɔla ji sɔrɔla tomati kɛ nakɔ kɛ et puis gouvernement ye marché 50% d'a ma feere yɔrɔ fana bɛ yen kuma banna denmisɛn bɛ sigi machine bulldozer fana bɛ yɔrɔ dilan parce que an kɛlen don k'a bila mun na ko ji kan ka kɛ château de kɔnɔ château ye sokɔnɔ ji de foro kɔnɔ ji tɛ château ye bulldozer bɛ bassin baw dilan an bɛ basiw d'a kɔnɔ i b'a fɔ an ye min ye jamana tɔw kɔnɔ sanji min bɛ jigin a kɔnɔ o bɛ bɛn ni woyo min bɛ ji mɔgɔ min ta bɛ ji woyo sira la i b'a ladon yan nɔ i b'a datugu yan bois dingɛ jate i bɛ sɔrɔ ka forage tuyau branché o la donc e b'o ji de ta k'i ka baara kɛ i bɛ se k'i ka jɛgɛ mara o ji kelen kɔnɔ ji minnu bɛ yen nɔ i b'o ta ka baara kɛ denmisɛnninw bɛ cogoya sɔrɔ parce que foro yɛrɛ la bi ka foro labɛn k'a kɛ foro ye o de ka gɛlɛn sɛnɛkɛla ma fantanw de anw se t'anw ye donc gouvernement mana ni minɛn ninnu san minɛn girimanw don minɛn ɲumanw don k'o di sɛnɛkɛlaw ma sɛnɛkɛlaw bɛ taa ɲɛ minɛnw fana ni n ko sɛnɛkɛlaw tuma bɛɛ a y'a bila kunna n ka mɛn secteur sen naani in bɛɛ ma tracteur mana san tracteur ye kunkolo dɔrɔn de min bɛ tugu tracteur la o de ye tracteur nafa ye sɛnɛkɛ minɛn ka k'a la bin baara minɛn ka k'a la parce que n b'a fɛ k'o fɔ bɛɛ ye tant que an ma ɲɛ sɔrɔ Mali bagan balo ko la an tɛ ɲɛ sɔrɔ sogoko gɛlɛya ni nɔnɔko gɛlɛya la u bɛ ka jamana minnu fɔ ko sogo ka nɔgɔ n'o ye ka tɛmɛ anw kan dɔwɛrɛ ma sogo nɔgɔya o jamanaw kan parce que u ye kɛnɛbaw de labɛn ko sɛnɛ tɛ k'a kɔnɔ bagan dɔrɔn ka mara kɔnɔ o de bɛ na ni sogo nɔgɔya donc an fana bɛ se o kɛnɛba kelenw b'an bolo a ji b'an bolo hakilina b'an na an bɛ se bagan mara la n'a jamana in bɛɛ ye donc o baara kan ka kɛ cogo di fo bin sɛnɛ ka fara an bolo da la bin sɛnɛ fana bin sɛnɛ minɛn de b'a la minɛn min bɛ se ka bin kan k'a laja joona hali ni samiya kɔnɔna don ka sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ bali belebelebaw ye 300 kilo baliw bɛ 20 kilo baliw bɛ camion b'a transporter a bɛ se ka kɛ jamana minnu kɔnɔ 4 ans a tɛ se ka kɛ jamana minnu kɔnɔ bin nafama min bɛ n y'a f'i ye ko karankaran bɛ jamana yɔrɔ dɔ la bin ɲumanw bɛ nara mara la a bɛ sɛnɛ o maraw la ka taa n'a ye jamana minnu na ni bin bɛ yen mais a nafa ka dɔgɔ donc o de ye culture fourragère ye o yɛrɛ fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka baara créer Mali bayirika denmisɛnninw ye bin baara nin baara in tɛ exister an fɛ yen mais nin baara in mana créer machine mana d'a ma an bɛ baara créer denmisɛnninw ye an b'an ka bagan balo garanti sérieux bɛ don ko la prévision bɛ se ka kɛ ɲɛsigi bɛ se ka kɛ donc jɔsen naaninan o ye an ni banquiw cɛ ye an ye experts ɲini APK min na ka bureau fun k'a f'u ye wari t'an kun k'a sara u jɛra n'a ye ko an tɛ sara fo n'an ye projet sɔrɔ min bɛ se k'a kɛ n'an sara la olu de ni banquiw bɛna kuma ɲɔgɔnya kɛ pour que banque bɛ se ka juru don sɛnɛkɛlaw la cogo min mais juru minnu bɛ don taux d'intérêt de ka farin sɛnɛkɛla ma donc pour que juru bɛ nɔgɔya banque ka tɔnɔ ka ca sɛnɛkɛlaw ma donc o de la fo nin fana ka kɛ k'a nɔgɔya sɛnɛkɛlaw bɛ se ka accès sɔrɔ juru la cogo di k'u ka sɛnɛkɛ yɔrɔ développer
i b'a sɔrɔ maa min tun bɛ sɛnɛ la ni daba ye a mɔkɛ tun bɛ sɛnɛ la ni daba ni zarimisi ye hali bi o bɛ sɛnɛ la ni daba ni zarimisi ye or dugukolo sɛgɛnna dugukolo mana dɔgɔyara fo dugukolo ko ka yɛlɛma donc fo minɛn ɲɛnɛman de ka d'a ma a ka se ka sɛnɛ kɛ sɛnɛkɛla fana n'i tɛ bagan mara ka misi nɔgɔ sɔrɔ ka ba nɔgɔ sɔrɔ k'o latoli k'o k'i ka foro la tilema fɛ i ka foro barika de bɛ ban nɔgɔ laban bɛ kɛ k'a gosi dɔrɔn de ka taa mais ni n tɛ foro la tuguni donc an bɛ ka sɛnɛ ye de manière symbiotique donc o programme fana la an bɛna banquiw ta n'o ye mais n jigi bɛ min yɛrɛ yɛrɛ fana kan furancɛ fanga bolo furancɛ fanga o ko k'a ka priorité fɔlɔ ye jamana ka sécurité ye mais sécurité kɔnɔ ne yɛrɛ bolo dun ka fa de ye sécurité fɔlɔ ye lakana tɛ tɛmɛ o kan lakana yɛrɛ fɔlɔ ye sécurité ye ne b'a fɛ furancɛ fanga ka sɛnɛ prioriser sariya ka ta furancɛ fanga fɔ a ka fɔ an ka wagati in kɔnɔ an ye Mali production prioriser production de bɛ se ka na ni devise ye jamana kɔnɔ production de bɛ na ni paix sociale ye kɛlɛ in caman bɛ yen kɔngɔ de nɔ b'a la i ko devise o tɔgɔ k'a ka ca nafolo jamana ni jamana bɛ baara kɛ i ka nafolo bɛ bɔ nafolo tubabu nafolo franc français ni dollar ni fɛn minnu bɛ na production de bɛ se k'o sama ka bɔ kɔ kan ka na n'o ye ni production organisera bon ne bɛ ka sariya minnu fɔ ka nin bɛɛ fana nɔgɔya parce que jamana tɔw y'a kɛ ten jamana dɔ b'an kɛrɛfɛ a karɔti n'a tomati n'a fɛn bɛɛ bɛ na an fɛ yen u ye sɛnɛ de prioriser jamana kɔnɔ ko investissement bɛ kɛ jamana kɔnɔ fo investissement k'a jira ko sɛnɛ nɔ b'a la sɛnɛkɛlaw bɛ nafa dɔ sɔrɔ a la sira bɛ dilan par rapport à sɛnɛkɛfɛn min bɛ bɔ sɛnɛkɛfɛn min bɛ don o de y'a to jamana fɔrɔla tellement que u ka karɔti bɛ kɛ anw ka na la parce que maninfin adamaden ni min nin yɔrɔ kɛ dɔwɛrɛ b'a kɛ donc anw dun ye anw Mali bɔda sira wɛrɛ tɛ Mali bolo fewu ni sɛnɛ ni bagan mara tɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ mais fo ka sɛnɛkɛfɛn ni bagan mara fɛn ba yɛlɛma sogoko n'an ko an bɛ sogoko dɔrɔn ta Mali la a b'a dɔn ko bi ko abattoir yɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ min bɛ norme na k'a fɔ nin sogo bɛ se ka bɔ ka taa feere kɔ kan min kɛ bɛ ka hakɛw dafa ka hakɛ bɛɛ lajɛlen dafa mɔgɔ bɛ anw fɛ yan bi u tɛ an ka sogo dun ko parce que ko abattoir tɛ hakɛ la nin bɛɛ priorisation de l'agriculture de bɛ se ka na ni nin bɛɛ k'a ta gafe la kɛrɛnkɛrɛnya la abattoirs ka créer minnu bɛ bila norme ISO kɔnɔ furakɛli a ka kɛ priorité ye an ka baganw ka furakɛ parce que sugu bɛ diɲɛ na n'u b'a fɔ ma marché halal arabu jamanaw bɛ sogo min dun o ye miliyari 2,000 de 2000 milliards de dollars miliyari de ko don dɛ an bɛ se k'an ka hakɛ ta o kɔnɔ an ka sogo ka ɲi a ka di mais ni agriculture ma priorisé a difficulté bɛ kan k'a fɔ investissement ka ɲɛsin nin secteur ma donc o de ye furancɛ fanga sɛnɛkɛla bɛɛ jigi b'a kan u bɛ dɔ la n'an b'a fɛ dɔ ka fara kan parce que an jigi b'a kan n'an ma min sɔrɔ nin kalo 9 in kɔnɔ a ko bɛ gɛlɛya a bolo furancɛ fanga wagati fanga ni sariyaw ka voter ninnu ka bila kɛwale na jamana ka se ka taa ɲɛ parce que an ko ka Mali de jɔ Mali tɛ jɔ dɔwɛrɛ ni sɛnɛ ni bagan mara la tɛ maliyɛn tɛ do kɛmɛ sara la anw ye maa bisi an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn an ka kurun sera siɲɛ kan kuma min bolodalen kun don a kuma dafara jɔ ye o la an b'i fɔ k'i waleɲuman an b'a dɔn k'a fɔ kumaw minnu fɔra kuma nafamaw don hakilinaw minnu b'i la hakilinaw don minnu ye jamana jɔ hakilinaw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nin sira damadɔ sɛnɛ mɔni bagan mara